An bɛ foli di an badenmaw ma ni min ye kɛ mun ye hali bi san Ala ɲɛnamaya si diyan ka ni mɔgɔw bɛɛ ka jamana nɔgɔya ye. An bɛ yiri nin kan, nin yiri nin, ale tɔgɔ bɛ ko tiribacɛni. Tiriba. Tiribacɛni. Tiribacɛni. Voilà, dɔw b'a kiri ko siyantutu lala. Voilà, parce que n'a tula ten, i t'a kɔrɔ yɔrɔ ye, siyan bɛ se ka don k'i la kɔrɔ, i tɛ se ka ye. N'i donna kan, a bɛ se ka k'i cɛbi. Bon, yiri nin, n'i ka yiri nin tigɛ ka n'i bɛ pɛrɛ k'i b'a ko, i bɛ taga ni kalibasi kula ye. Fiyɛ. Fiyɛ. Fiyɛ kula. I bɛ taga ale soronu k'a don sɛ kɔnɔ k'a gboro. N'i ka gboro ni mɔgɔ tɔgɔ ye, n'i k'a ko bi, a fɔ k'a ko yɔrɔ nin na, sani k'a fɔ ko an ye don dugu kɔnɔ, i bɛ taga sɔrɔ a sara. Bon, ale yiri juguba le. Donc a buru bɛ min kɛ o le ye, a lilen, n'i b'a lilen bɔ, i b'a bɔ ni kabakuru ye. Ne n'i ka min si sɔrɔ a la ten, ka bunu 7 sɔrɔ a fu la, n'i ka duya dereke la ka ja ni nin le cɛ ka jan, a y'i taga murufa la i la ten k'a ci, kisɛ t'i don. Voilà, ale bɛ baara nin kɛ. Ni lilen. O lilen, a lilen de b'o kɛ. A ka baara ka baara ka don i bolo la. Voilà, i bɛ se k'a baara k'a kɛ ngirin ye k'a don i bolo la, i bɛ se k'a kɛ ngɔn ye k'a tu k'a don i dereke la, i bɛ se k'a kɛ cɛman ngirin ye. Mais hali ka min ɲɔgɔn si sɔrɔ a la ten, ni min bɛ se ka kɛ a fu ye ka kɛ bunu 7, parce que fɔ bunu 7 de bɛ bɔ ale la. Voilà, a dɔgɔya ma, a bonya ma, fo i bɛ tu fɛ kɛ ka bunu 7 bɔ a la. I b'a siri cɛma, i b'a don goro kɔnɔ k'a siri. N'a ka bɛn Ala ma, kisɛ kɔni, e ta foyi tɛ kisɛ ko la tugun. Voilà, donc ale bɛ baara nin kɛ o de ten.